Auka bi kunnafoni bakurubaw la wulikajɔ o bilara sen ka kunungo an ka wasabulon yɛrɛ nɔrɔbila min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma CNT ka se ka ɲɛsi kɛ anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kalata sɛbɛnw ma wasaden 115 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛɛ lajɛlen nana sɔn ni hakilina in ma min yɛrɛ bɔra jamana yɛrɛ marabaw yɔrɔ an bɛna da don kibaru kɔnɔna na ka se ka walawalali kɛ a la. Dɔgɔkun fila min bɛ ɲɛnamaya anw ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sigida yɛrɛ kisili ni sigida latangali ma ni a bɛ f'a ma 15e de l'environnement o tako 23nan baaraw kɔni kun cɛra kununko Bugunikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min ni a baaraw ɲɛmaya kɔni tun bɛ minisiri bolo min yɛrɛ sigikun ye sigida yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na ka taa se sanuya ma ka taa se yiriwa yɛrɛ kuntagalajan ma hali ni y'a sɔrɔ kunnafonidilaw olu kɔni ye degunba sɔrɔ Buguni taga la ka segin ka na Bamakɔ. Farafina kibaruyaw la an kɛrɛfɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Senegal la jamana wulikajɔba o kɔni bilara sen ka kunungo yɛrɛ juma min kɔni kɛra sababu ye maa fila ka o bɔnɛ a nin na an bɛ se k'a fɔ basigibaliya o kɔni bɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ an bɛ don min ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ ka faba ni a bɛ fɔ o ma Dakar. Aw bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɛn ni bi sibiri don ye Zulukada kalo o tile 19 ye bi ye bamananw ko selifurancɛ kalo hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔ ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu sɔnna ka danaya ta ka da teleɲɛta kan ka sababu kɛ a ka kunnafoni yɛrɛ sanumanw dicogo ye i n'a fɔ kunun ko an ka don kibaru yɛrɛ kɔnɔna na an tun a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na ka fɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen don sen kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni an bɛ se ka fɔ u bɛ ka wasadun yɛrɛ nɔrɔ bila an bɛ don min ko bi n'a bɛ f'a ma CNT olu kɔni tun ye wele bila an ka jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmaa dɔw ma ka se ka taa u ɲininka u dalakan yɛrɛ la sariya kisɛ minnu bɛ tali kɛ walasa kalafili yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ kalafili yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ baasi ni kɔlɔlɔ kɔni ma bɔ a la hakilinaw kɔni taara fɛsɛfɛsɛni ni kisaw kan an bɛ se ka fɔ wasaden fanba maa 115 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sɔnna hali ni y'a sɔrɔ maa 3 kɔni bɛ olu kɔni ma sɔn an bɛ se k'a fɔ maa kɔni ma sɔrɔ min kɔni ye i yɛrɛ minɛ ka bɔ nin kisa in yɛrɛ ma nin kɔni bɛ na kɛ lahala fusamanciyaba ye ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kalafiliko yɛrɛ n'a a kisaw tɔ bɛɛ lajɛlen ma walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a kisa la Ali Kulubali ale ɲinini minnu kɛ an ka jɛko siraw lajɛ. Mali kunkolo kibaruyaw la hajirala k'a fɔ Mali wasadegilaw ni u ye CNT maaw ye k'u ye sariya dɔ kɔnta ka jɛ ka kan wote yaasa fɛn ye kalafili o na se ka kɛ hɛrɛ ani baden la ni u b'a wele ko loi électorale sariya min bɛ ni a bɛ kalafiliko kɔni kofɔ gafe min kɔni labɛnlen kun don fɛn ye gouvernement maaw kɔni fɛ ka se ka ci wasabulo kɔnɔ yaasa u ka jateminɛ k'a la o na kɛ sababu ye yaasa ka se ka Mali kalafiliko k'o bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ don nataw kɔni na cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o de ye woteli kɔni senfɛ sa ko fɛn ye wasadeladegilaw maa 115 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ye o tɛgɛ kɔrɔta k'a jira k'a fɔ ko o kɔni sɔnna a ma maa 3 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni ye kala ta a juguya la maa foyi kɔni ma i sɔn kɔni minɛ a jirala k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye wasa ladegilaw n'u ye CNT maaw kɔni ko ye yɛlɛmani 92 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni nati gouvernement o ka gafe min ni a kɔni bilala o ka bolo kan k'a fɔ u ka hakili jagabɔ k'a ka kalafilita nasira kɔni fɛ cogoya min na o de la jirala k'a fɔ CNT maaw ni y'u ka o baara kɔni jateminɛ ko o ka ɲɛfɔ cogo la ko gafe don min kɔni ni a bɛ se ka fɛn ye don nataw la ni a kɔni tun tola a kɛ cogoya la a bɛ se ka fɛn ye gɛlɛya kɔni don faso kɔni kalafiliko la don nataw kɔni na o de hukumu kɔnɔ ko ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye gafe fɔlɔ min kɔni tun bɛ fɔlɔ ni wasadeladegilaw ye hakili jagabɔ kan ka yɛlɛmani caman don a kɔnɔna na ko o gafe kɔni kɔnɔna na i kun bɛna ye k'a fɔ fɛn ye maa minnu bɛ yen ni o kan ka kɛ fɛn ye kalafiliso kelen maaw kɔni ye minnu bɛ kalafili bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ ni u b'a wele ko EJ ko fɛn ye min ye marabolo ɲɛmaa ye n'u ye gouvernement maa ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔso Galikokɛla Mayiga ko ale kelen a kun bɛ maa 4 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni suganti o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye wasadenw kɔni ye ko o kɔni ma sɔn o yɔrɔ kɔni ma o ye yɛlɛma don o la fɛn ye
marabolo ɲɛma n'u ye premier ministre ye ko o kɔni ale bi maa kelen de suganti sisan fɛn ye gafe kura kɔnɔna na ko tɔw sa olu kɔni bɛ suganti maa minnu de fɛ o de ye camancɛ fanga maa ɲɛma ka taa se fɛn ye fɛɛrɛtɔnw n'u ye politigitɔw ani fɛn ye natancɛw ka jɛkulu n'u ye société civile ye olu ka jɛkulu fana bɛ dɔw kɔni choisir ko ni kun ye jateminɛ kɛ fɛn ye parti politique ani fo ka taa société civile maaw kɔni ma ko gafe kɔrɔ kɔnɔna na ko olu kɔni kun senti eji maaw kɔni sugantili kɔni na ko ni ye jateminɛ fana kɛ fɛn ye article hakɛ min bɛ yen ni o bɛ ni sariya kɔni kɔnɔna na ni fɛn ye wasaladigilaw kɔni ye yɛlɛma don a kɔnɔna na ko a bɛ t'i jɔ fo article n'u ye atomi 200 bɔɲɔgɔnko kɔni de ye o de hukumu kɔnɔna na sa ministre délégué min bɛ yen n'u ye ministre ladegela min bɛ yen ni o bi fɛn ye marabolo ɲɛma n'u ye premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔ fɛn ye Fatumata Diko o de kɔni ni fɛn ye wasaladigilaw ko olu kɔni ma se ka ɲɔgɔn kɔni faamu o la kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ ko a y'a jira k'a fɔ ko o ye gafe min kɔni ta ka na jira wasaladenw kɔni na ko o kɔni ye o gafe o y'a a gafe yɛlɛma min donla a kɔnɔna na o y'a a hakililaw bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛma o de la ko fɛn ye Fatumata Diko a kɔni kun ye laɲini kɛ fɛn ye wasaladigilaw fɛ ka jira k'a fɔ ka waati d'u ma yaasa ni gouvernement maaw ka se ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ olu bɛ ka yɛlɛma min kofɔ ka yɛlɛma 200 hakɛ min kɔni kofɔ fɛn ye o ka gafe kɔnɔ o na se ka a jateminɛ n'a sɔrɔ a yɛlɛma ni nafa bi a la ko wa fɛn ye wasaladigilaw ko olu kɔni ma sɔn o ma fiyewu o kɔni tɛmɛna n'u ka baara kɔni ye o de la o sɔrɔla ka fɛn ye nin gafe in ka se ka a kɔni jateminɛ ka yɛlɛma don a la ka tila ka kala ta fɛn ye ka se ka a kɔni wote cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na sa maa min bɛ ni u ɲɛsin bɛ fɛn ye kalafili gafe ko la ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma fɛn ye wasaladigilaw kɔni ɲɔgɔn cɛ ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye olu kɔni bɛ ka min de ɲini o de ye gafe ka bila sen kan fasoden bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ ye gafe min kɔnɔna maliden bɛɛ bi yɛrɛ ye gafe min kɔnɔna na nka a kana kɛ fankelen ko kɔni ye ka kɛ maa dama dama u ka hakililaw dɔrɔn ka ye a kɔnɔna na o de la Sulemani Den a ka kumaw kɔnɔna o de la a ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ maaw kɔni ɲɛna kiiri yɛrɛ ta na sira kɔni fɛ ani sariyaw ta na sira kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ a y'a jira fana k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ gafe min filɛ nin ye ni olu bɛ ka hakili jagabɔ kɔ kan ni yɛlɛma donna a kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ kabini desanburu kalo tile 3 de ko gafe in ko a taala di wasaladigilaw kɔni ma ko o y'a sɔrɔ fɛn ye assise nationale de refondation fasodenw ye ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka jamana kura ko sigili boloda ko o y'a sɔrɔ o kɔni kun ma kɛ fɔlɔ ko LR 10 fo ka taa se LR 15 bɔɲɔgɔnko kɔni ma ko o kɔni ye o caman hakilila caman kɔni kɛ a la ko olu ye o baaraw de kɛ yaasa ka se ka ni yɛlɛma in kɔni boloda a kɔnɔna na cogoya min na o de hukumu kɔnɔ ko hali ni ye gafe in kɔni jateminɛ ko o de kɔfɛ sa jamana ɲɛma ale kɔni kun kan k'a ka fɛn ye ŋani ci a la ka jira k'a fɔ ko a kɔni sɔnna o ma wa a y'a jira fana k'a fɔ ni ye jateminɛ fana kɛ ko waati dɔ kɛla fɛn ye gouvernement maaw gafe kɔrɔ ko o kɔni kun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko o n'a a sama ka bɔ yen ko nka o kun y'a sɔrɔ fɛn ye waati kɔni kun kɔrɔlen don ko o de la o baaraw kɔni ma se ka kɛ o de hukumu kɔnɔ yɛlɛma minnu bɛ yen ni olu y'a ta ka na fɛn ye nin gafe kɔnɔna na ko o yɛlɛma de b'a to fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye kalafili gafe in kɔni kɔnɔna na cogoya min na. Laginɛ Konakiri jamana masakɛ walima an bɛ se k'a fɔ cɛmancɛla fanga min bilalen don sen ka Laginɛ Konakirikaw fɛ yen nɔ colonel Mamadi Dumiya ale kɔni ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma a kɔni y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ na cɛsuru bɛɛ bila sen kan ka taa se a ka jamana yɛrɛ ma ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma ni o ye Mali ye bari ni ye Mali yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ i bɛ se k'a fɔ ani Laginɛ kɔni ye baden jamana ye i n'a fɔ waati tɛmɛnenw kɛra cogo min na Mali ka yɛrɛma hɔrɔn yɛrɛ ni Laginɛ yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnw taara waati mun na cɛsiri kɛbagaw minnu bilara sen kan walasa farafinna yɛrɛ ka kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na olu kɔni na u sen da n'o la min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali yɛrɛ jamana ani Laginɛ Konakiri yɛrɛ jamana u kalalen yɛrɛ bɛ se ka to ɲɔgɔn na cogo min na Mamadi Dumiya ale kɔni ka kumakanw na a y'a jira k'a fɔ Mali kɔni ye olu baden jamana de wa olu kɔni n'a to Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min filɛ nin ye Mali kan ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan gɛlɛya bɛ se ka taa wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na o to gɛlɛn na a y'a jira k'a fɔ n'i ye malidenw ta k'a lajɛ olu kɔni badenw n'u sinjiw de don fo ka taa se hali maliden minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Kidalikaw yɛrɛ fɛla ma nin kɔni dantigɛli bɔra Laginɛ Konakiri yɛrɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛma ni o ye colonel Mamadi Dumiya ye ale kɔni ka dantigɛli kɔni kɛra ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma ni o ye Mali ye wa a y'a jira k'a fɔ nin tɛ ale yɛrɛ kelen kumakan ye ani a ka gouvernement yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɛmakan ye nin ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma an b'a ɲini Masa Aramani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati ni jamana kofɔlen fila bɛɛ lajɛlen kan n'o ye Laginɛ Konakiri ani Mali yɛrɛ jamana ye
dɔgɔkun fila min bɛ ɲɛnamaya anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma 15 de l'environnement tile 15 bɔɲɔgɔnko cɛsiriw ni wulikajɔw bɛ bila sen kan walasa sigida yɛrɛ a bɛ se ka lakisi cogo min na ni ka a la tanga a bɛ fɔ de ma 15 de l'environnement a tako 23nan o kɔni baaraw kun cɛra kunun ko Bugunikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min ni wulikajɔ kɔni ni cɛsiriw caman bilara sen kan sigida yɛrɛ bɛ se ka lakisi cogo min na ni ka a la tanga tele ɲɛta ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu ɲɛmaaya walima a kuncɛli ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o de kɔni ye minisiri ye min yɛrɛ sigilen don sigida yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na ka taa se sanuya ma ka taa se yiriwa yɛrɛ kuntagalajan ma ni o ye Modibo Kɔnɛ ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka se ka taa baaraw kuncɛ hali ni y'a sɔrɔ a nun donni kɛnɛ kan Dr Shogɛl Kokala Mayiga ale kɔni tun bɛ kɛnɛ kan Bugunikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ baara ninnu kɔni kuncɛlen filɛ ni an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na nka n'i ye a baaraw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ degunba sɔrɔla kunnafonidilaw yɛrɛ ta fan na bari kunnafonidila minnu kɔni bɔra Bamakɔ yan nɔ ka taa Buguni a bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ tentɔ cogo la u ma dumuni sɔrɔ ka kɛ ji yɛrɛ ma sɔrɔ ka min fɛ min kɔni kɛra degunba ye an bɛ se k'a fɔ kabiri 15 de l'environnement daminɛna kunnafonidilaw u ma deli ka ni ɲɔgɔn degun sɔrɔ min ni a kɛra tɔɔrɔba ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma a barata minisiri ni jamana yɛrɛ faamabaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan nka ka taa kunnafonidilaw bila ni degunba in kɔnɔna na Bugunikaw fɛ yen k'a taga ni ka segin kɛ ni gɛlɛya in kɔnɔna na a degun fanga bonyana kosɛbɛ tele ɲɛta ka maaw minnu tun bɛ kɛnɛ kan Aissata Touré ka taa se Aissata Mayiga ma u ka jatala Salifo Ɲare u ye seereya min sɔrɔ Buguni 15 de l'environnement kuncɛli kɛnɛ kan an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Tile 15 bɔɲɔgɔnko o yɛrɛ de kun talen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa an bɛ se ka an hakili to an ka sigida lakanali yɛrɛ waleyaw la cogoya min na o baaraw kuncɛli de kɔnɔna la fɛn min an ka sigida minisiri yɛrɛ kɔni ale a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ barisa a y'a yira k'a fɔ ko ɲina baaraw kɔni kɛra nimisiwasa ye a tilala ka ladilikan di maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin an ka sigida ma min ye wasa o ye Bugunikaw ka accueil ye u ye ko in ta k'a k'u ta ye o de bonya bɛ o ye bonya diyara n ye kosɛbɛ wa ne hakili la gouvernement bɛɛ nisɔndiyalen don o la parce que i bɛna yɔrɔ dɔ la n'a tigi ma i ka ko k'a ta ye i bɛ jɔn i yɛrɛ la donc ne kabini n'a daminɛna fo ka taa se bi la vraiment an bɛ karama de kɔnɔ donc o kɛra fɛnba de ye fɛnba min an bɛ se k'a fɔ vraiment tare Buguni mara kɛra waati dɔw la région min don a sɛnɛfɛnko ni a kɔɔriko ka fisa ni yɔrɔ région bɛɛ o bɛɛ ye jiri ka hakɛw de ye donc n'an y'o bɛɛ jateminɛ misaliya an kan k'an jija de mɔgɔ mɔgɔ bi tiɲɛni na u ka se ka deli u k'a dabila a dabila kuma na yanni gouvernement ka wuli k'a jɔ a jɔyɔrɔ la donc an b'o laɲini kɛ mɔgɔw fɛ n b'a ɲini aw fɛ vraiment 23e min ɲɛna cogo min 24e ni ala sɔnna ma an b'a wele an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Gawo ka taa jiri turu cɛncɛn ka yen nɔ ka se k'a jira Gawokaw fana na k'a fɔ nin 15 y'an bɛɛ de jɛ ye. hali sisan nɔ nin baara ninnu kɔni kɔnɔna la fɛɛrɛw yɛrɛ bilala sen kan ni yiriw ye mun b'a to an ka sigida yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma cogoya min na. an nana k'an profiter ka na fɛn de yira jama la k'a yira fana an y'a mɛn salle kɔnɔ sisan charbon bɔw bɛ kɛ an y'a mɛn sisan tuguni ko lɔgɔw bɛ ka tigɛ mais an nana ni initiative ye anw ye société de gestion forestière min ye k'a yira nafa wɛrɛ bɛ kungo kɔnɔ nafa min tɛ yiritigɛ dɔrɔn ye nafa min tɛ charbon bɔ dɔrɔn ye o la sisan an nana ni gomi ye an bɛ fɛ ka na ni sikɔlɔw fana ye ninnu ye fɛnw ye ka usine ɲini fana ka essayer ka transformation kɛ Mali la mais coopérative b'an bolo an'an ka agents an ka experts yɛrɛ jɔlen filɛ nin ye n'o ye formateurs ye ka se ka togodalamɔgɔw k'u former yiri ɲɛji bɔcogo la yiriw kana sa parce que yiriw de don a fɔ a ma ko Acacia Sénégal n'i y'a turu a dan ye sɔngo kelen n'a turula fana a bulu fana nafa b'o fana la k'a yira bɛɛ la kungo dan tɛ yiritigɛ ye a dan tɛ charbon bɔ ye tasuma jeni minnu bɛ yen fana an b'a ɲini olu fana ka se ka dabila. o de kɛ ala ka nin baara ninnu ta ko 24 yira an bɛɛ lajɛlen na an ka hakili to a la sanga ani wagati an kan k'an ka sigida lakana an yɛrɛ kama o ni maa wɛrɛ minnu bɛ na an kɔfɛ don n'a nataw la. ka kɛ ni lakana sabatili ye anw ka jamana kɔnɔ Faransi kɛlɛbolo minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma force Barkhane ni u kɔni bɛ k'u kɔ don anw ka jamana na an bɛ se k'a fɔ yɔrɔ laban yɛrɛ cɛ u kɔni tun bɛ duguba min na a bɛ fɔ o de ma Menaka
an bɛ don min ko bi Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni tun bɛ Menakakaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye u sɔbɔ ntɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ u kɔni ye kɛlɛdaga min kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u y'o kɔni lakile ta k'a di an yɛrɛ ka finitigilakaw ma wa kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ e ko olu yɛrɛ ma taa i cogo nin kɛlɛdaga kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ Menakakaw fɛ yen nɔ n'i ye Faransi yɛrɛ kɛlɛbolo ta k'a lajɛ an bɛ don min ko bi u kɔni bɛ ka u sɔbɔ dɔɔni dɔɔni ka bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka ja ka segin ka taa Faransi yɛrɛ jamana kan hali n'i y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ n'u bisimila k'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi kɛlɛbolo ka taa se L'Europew yɛrɛ tun kelen don k'a ɲini k'a fɔ u bɛna kɛlɛbolo min bila anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma Takuba nin ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔdontɔ ye ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ wa a bɛ fɔ min yɛrɛ ma avant-dernière étape o de ye k'a fɔ sɔɔni dɔrɔn a jɛkulu laban minnu kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu kɔni na u kɔdon anw yɛrɛ ka jamana na an b'a ɲini Masa Rahamani fɛ u tali ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye ni k'a kɛ basigi ni kolosuma sababu ye. Diinɛ kalankɛyɔrɔba min bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ ni a bɛ f'a ma Institut Islamique de Misira nin ye diinɛ kalankɛyɔrɔba ye min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ bi yɛrɛ sibiri min bɛnna juin kalo tile 18 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na baaraw ɲagaɲaga kɔni bilara sen kan min yɛrɛ kɔni tun bɛ tali kɛ alikuranɛ yɛrɛ durusili la ka taa se an kuntigi Muhamadi kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka hadisa sanumanw yɛrɛ kalanni o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɛnamaya nin yɔrɔ kofɔlen na ni a bɛ f'a ma Institut Islamique min bɛ Misirakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ni ye nin kɛnɛ yɛrɛ bonya ni a denfaya ta k'a lajɛ a tun bɛ maa min bolo o de ye Imam Abubakar Kamara ye ni ye baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ tasi kɔni kɛra walima hakili jagabɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Sɛkina Yata Barema ale min yɛrɛ ye kalanso kofɔlen yɛrɛ tigi ye Abdu Watara ka taa se a ka jatala ma Laji Mamadu Tarawele u ye min sɔrɔ Institut Islamique de Misira yɛrɛ ka kɛnɛ kan an ka jɛ k'o siraw lajɛ. Kuranɛkalan ɲɔgɔndan a ta ko 5nan ka se hadisaw yɛrɛ kalali baaraw ma Institut Islamique Misirakaw fɛ yen olu ka o ɲɛnajɛw kɛra bonya ni karama kɔnɔna la kalanden maa 44 olu de ye u sen da nin ɲɔgɔndan in na a laɲini tun ye min ye ka se ka alikuranɛ o kalali sankɔrɔta an ka jamana kɔnɔ wa maa min fana kɛra sababu ye ka se ka kalanyɔrɔ in bila sen kan n'o ye Sɛkina Yata Bare ale ka se ka lakodɔn. Nin ye bonya kɛnɛ de ye nin ye barika kɛnɛ de ye an bɛ kuranɛ ɲɔgɔndan denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan kuranɛ durusili la nin ye o tako 5nan de ye mɔgɔ min kalandenw ka ca minnu ye participera nin na a mɔgɔw ka ca kalanden cɛmanw b'a la i n'a fɔ musomanw b'a la cogo min na donc u bɛɛ lajɛlen bɛ t'u jɔ fɔ mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna la donc olu de ye ɲɔgɔndan kɛ kuranɛ a kalanko ɲuman a n'a durusili ni fɛnw na kuranɛ ɲɔgɔndan in an b'a ka organiser a tɔgɔ dalen bɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Alhaji Sɛkina Yata Bare ye Ala ka hinɛ n'an ka silamɛsu bɛɛ lajɛlen na a fatura sisan nɔ a fatuli bɛ san 30 ani san 8 bɔ bi a fatuli ni sisan cɛ donc kuranɛ durusi a tɔgɔ dalen bɛ ale de la an ko k'a fɔ an b'a fɛ ɲɔgɔndan in kuranɛ in na pour que ka kuranɛ bonya yira ani tuguni a bɛ kɛ sababuya ye ka denmisɛnninw k'a to u b'u mago don kuranɛ durusili ani kuranɛ kalanko ɲuman na ka taa fɛ bon kuranɛ durusi in fana ɲɔgɔndan in fana a tɔgɔ dalen bɛ an ka cɛkɔrɔba min na i b'a sɔrɔ la sisan nɔ denmisɛnnin caman bɛ yen minnu peut-être que dɔw y'a tɔgɔ mɛn mais u m'a ye dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ hali u m'a tɔgɔ yɛrɛ mɛn kuma tɛ u m'a ye an y'a fɔ n k'a fatuli ni bi cɛ a bɛ san 30 ni san 8 bɔ donc o la o b'a jira k'a fɔ a fatuli mɛnna donc ni kuranɛ durusi in bɛ kɛ a bɛ kɛ sababuya ye ninnu b'a lakodɔn. Cɛsirikanw ale ni jija o bɔra directeur yɔrɔ ka ɲɛsin kalandenw ma minnu y'u sen don nin ɲɔgɔndan in na. kuranɛ o de ye silamɛw ka constitution ye bi maana silamɛ i ka diɲɛ ka ɲa i ka lahara ka ɲa kuranɛ in de b'o o sira bila an kɔrɔla la donc o la an y'a lawuli diinɛ dɛmɛni de kama an y'a laɲini fana diinɛ sankɔrɔtali de kama ka kuranɛ bonya yira ka taa fɛ o de don kuranɛ durusili a man nɔgɔn n'Ala sɔnna taala ye kuranɛ durusili nɔgɔya mɔgɔ min ye a ye fasamantiyaba de k'i ye ka d'a kan a t'a nɔgɔya bɛɛ ye n'Ala y'a nɔgɔya mɔgɔ minnu ye
u k'a dɔn k'a fɔ ala ka fasamantiya don wa u k'u cɛsiri fana kuranɛ in a tangani la dɛ ka d'a kan alakira ko sɔrɔ salama k'a fɔ kuranɛ in ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha kɔrɔ ye min ye ni hali n'i ye kuranɛ durusi n'i ma to k'i hakili to a la ka to k'a réviser ka to k'a tanga a ka ca la i bɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. Misira Amerika nɔrabila min tun bɛ kɛnɛ kan ale ye alikuranɛ a bonya n'a nafan yira a tilala k'a ɲini alisilamɛw fɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana ye min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka bɔ bolo la. Sisan denmisɛnninw bɛ ka u sɛbɛ donna u ka religion ma u bɛ k'u sɛbɛ donna kuranɛ kalan ma donc mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera ka kuranɛ maîtriser i denmisɛnnin ma o ye atuba de y'i bolo dans l'avenir. Logique olu ka logique ni mɔgɔkɔrɔbaw ta tɛ kelen ye. Nga n'u donna kuranɛ kalan na u b'a permet u hakili bɛ kɔrɔbaya dɔɔni u bɛ faamuyali kɛ donc n'u sera o kɔnɔna la u bɛ se ka dugawu kɛ jamana ye mais dugawu fanba ne hakili la mɔgɔkɔrɔbaw ani cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw olu de kan ka dugawu kɛ bi an bɛ yɔrɔ min na jamana ye jamana bɛ taabolo min na bi bɛɛ b'a dɔn bi a ma nɔgɔn ala ni dugawu Mali bɛ ka bɔ ko caman kɔnɔ dugawu minnu kɛra depuis bi tɛ o dugawu de bɛ ka an bɔ ko caman na ne kɔni bɛ fɛn fɛn ɲini population fɛ mɔgɔ bɛ se i bɛ se ko la kɛnɛma o dibi la o ka dugawu kɛ jamana ye pour que an bɛ situation min na nin an ka bɔ a kɔnɔ. Ɲɛnajɛ in nana kuncɛ ni jɔnjɔn dili ye maaw ma minnu ye u sen don nin ɲɔgɔndan in baaraw la ale ni Imam Mohamed Traoré ale ye dugawu kɛ ka kɛnɛ datugu. O bɛ kɛ sababu ye ka an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Senegal jamana kan k'u kɔni dayɛlɛlen don an bɛ don min na ko bi bari u yɛrɛ ka faaba ni o ye Dakar ye e ko dagababuli yɛrɛ tɛ yen nɔ ka a sababu kɛ murunci dɔw yɛrɛ kɔni min kɔni kɛra sababu ye maa fila ko o bɔnɛ a nin na farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegal jamana kɔnɔna la kunun juma a yirala k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye maa fila bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na kabini dɔgɔkun tɛmɛnen mankan kɔni bɛla ka caya jamana kɔnɔdenw ni Macky Sall yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni u ka député kalafili minnu yɛrɛ kɔni kan ka na o de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fanga sinamatɔ maa saba bɔɲɔgɔnko minɛna i n'a fɔ Useni Ly ni ale ye parti Pastef kumalasela ye ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na ka fara o kan fɛn min ye fanga sinamatɔ ma ɲɛma ye Ousmane Sonko ka taa se Dakar faaba maire yɛrɛ ma Barthélemy Diaz o ni maa wɛrɛw fintigilakaw kɔni taara olu yɛrɛ ka so k'u bali u ka se ka bɔ ka taa ni manifestation kɛ yɔrɔ in yɛrɛ la cogoya min na a yirala k'a fɔ ko u ka faaba kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ fan caman na i bɛ taa sɔrɔ maaw bɛ ka gabakuru kɔni bɔ fintigilakaw ma olu yɛrɛ kɔni fana bila ka gazi yɛrɛ kɔni ci fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u ka jamana yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Casamance yen nɔ yen mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye fintigilakaw ye k'u kɔni tun bɛ ka mugu yɛrɛ de kɔni ci maaw la maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɔlen don k'u bɛ nin tagama in yɛrɛ kɔni kɛ o kɔnɔna la fɛn min ye Croix Rouge maa dɔ ye ale kɔni a yira k'a fɔ ko a bɛ komi n'a fɔ cɛ dɔ walima muso yɛrɛ dɔ de don ko fintigilakaw ka muguci yɛrɛ kɔni ye tasuma wuli yɔrɔ dɔ la o kɔnɔna la ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fatura o la ka fara o kan fɛn min ye biɲɔnya ye n'o fana y'u ka dugu fan dɔ ye Casamance kɔnɔna la olu kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko maa kelen wɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na o yɔrɔ kofɔlen in na a kɔni kun yirala k'a fɔ Macky Sall fɛ ko maaw yɛrɛ kɔni tɛ bɔ ka tagama k'u ka dusumakasa yira ka sababu kɛ Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ka cɛbɔya yɛrɛ kɔni balilen u ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ nka o n'a ta bɛɛ fɛn min fanga sinamatɔ maaw ye olu yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko hali n'u y'o kɛ k'olu kɔni bɛ bɔ nin jumadonya in na k'u ka dusumakasa yɛrɛ kɔni yira. Congo RDC jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko jumadenw fɛn min u ka fintigila ka kelen ale yɛrɛ kɔni fatura Rwandaw ka fintigila ka fila polisi olu yɛrɛ kɔni fana bɔnɛna u ni na ka fara o kan civil dɔw yɛrɛ kɔni banana a yirala k'a fɔ ko ni waliya yɛrɛ kun sɔrɔla mun fɛ ko o de ye Kongolaw ka fintigila ka dɔ ale yɛrɛ kɔni ye girinna ka da u ni Rwanda dancɛ yɛrɛ kɔni kan ka kisɛ cili yɛrɛ kɔni daminɛ o de kɔni na Rwandaw ka fintigila ka dɔ fana kɔni ye kisɛ ci ale la ale yɛrɛ kɔni fatura o yɔrɔ kofɔlen na i n'a fɔ Kongolaw ka polisi dɔ ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na o de kɔni kɔnɔna la muguci yɛrɛ nana bɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ maaw yɛrɛ kɔni banana civiliw la minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka frontière tɛmɛ ka taa fan dɔ in fɛ a yirala k'a fɔ ko nin
fintigila ka kongolen wakati mina ale yɛrɛ kɔni mugu ci Rwanda frontière kɔnɔna la a ye Rwandaw ka fintigila ka fila ni olu ye polisi ye ka olu yɛrɛ kɔni fana bɔnɛ o nin na o de kɔni na olu fana kɔni ye kisɛ ci a la ni ka a faga nin cogo in yɛrɛ kɔni na mankan yɛrɛ kɔni gannen don kosɛbɛ ni wakati na Kongo ni Rwanda yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ Kongo kɔni bɛ ka bisikiya ta ka ɲɛsin Rwanda ma ko fɛn min ye u ka rebelles ye n'u b'a fɔ olu ma ko mouvement du 23 mars ni olu kɔni Rwandaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tutsiw olu yɛrɛ kɔni taara attaque kɛ RDC jamana kɔnɔna la janvier wagati ka fintigilaka 26 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ a nin na kabini o yɛrɛ kɔni kɛra basigilibaliya nana wuli ni jamana fila in kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de la fɛn min Rwanda jamana ye ale kɔni bɛ ka yira ka fɔ sanga ani wagati ko ale sen tɛ rebelle ninnu ka nin waleya ninnu kɔnɔna la. Alamsadon fɛn min ye Namibi fintigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni a yira ka fɔ ko plainte min yɛrɛ kɔni donnen don Sud-Afrique jamana ɲɛmaakɔrɔ kama Cyril Ramaphosa ka kɛɲɛ ni ale kɔni ye wari di suɲɛnikɛla dɔw ma a ka so walasa u kana se ka taa fɔ u ye wari hakɛ min ye ale yɛrɛ bolo a ka sokɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko olu yɛrɛ kɔni sen tɛ o baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Sud-Afrique jamana ɲɛmaakɔrɔ Cyril Ramaphosa plainte kɔni donnen don ale kama kabini juin kalo daminɛw yɛrɛ kɔni na barisa wagati dɔ la suɲɛnikɛla dɔw tagalen ale ka so u taara bɔ nafoloba dogolen ni kɔni kan a ka sokɔnɔna la o kɔnɔna la walasa zone dun kana taa nin kuma jɛnsɛ a kɔni ye euro miliyɔn 3 bɔɲɔgɔnko de kɔni di nin zone kofɔlen nin yɛrɛ kɔni ma nka fɛn min ye Cyril Ramaphosa ale y'a yira ka fɔ ko tiɲɛ don ko nafolo yɛrɛ kɔni bɛ ale kun ko nka k'ale ma nafolo suɲɛ maa si bolo ko wa k'u bila ka wari hakɛ min fɔ yɛrɛ ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ a y'a yira ka fɔ ko ale ma wari di maa si ma walasa i kana taa kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye nkalon ye ka da ale la walasa k'a tɔgɔ tiɲɛ cogoya min na maa mun yɛrɛ kɔni ye nin plainte in don ni o ye Fraser ye ni o ye Sud-Afrique jamana kunnafoniko yɛrɛ kɔni maakɔrɔ dɔ ye Arthur Fraser ale kɔni ye a yira ka fɔ k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ k'a kɔni ye sariya yɛrɛ kɔni sɔsɔ ka fara o kan ko maa minnu ye nin waleya in kɛ a kɔni ye u minɛ ka taa ni u ye a ka so ka bagabagali waleyaw dɔw kan ka sɔrɔ ka nafolo yɛrɛ d'u ma walasa u bɛ se ka u daminɛ cogoya min na maa mun yɛrɛ kɔni minɛna nin ko in na ni ale Imawuela David ye ale kɔni y'a yira ka fɔ ko fɛn min Namibi fintigilakaw ye k'u ye ale minɛ ka tila ka waleya jugu ta ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma tuguni nka fɛn min ye Namibi fintigilakaw ye olu kɔni y'a yira ka fɔ ko kuma ninnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye jumadon fɛn min ye Namibi jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye a yira ka fɔ ko k'a fɔ k'ale Cyril Ramaphosa dɛmɛ nin baara ninnu kɔnɔna la k'o kɔni tɛ tiɲɛ ye. Zimbabwe jamana kɔnɔna la a yirala ka fɔ k'u ka kiri tigilamaw alamisadon olu kɔni a yira ka fɔ k'u ka député fila fanga sinamatɔn yɛrɛ fanfɛ ni olu datugulen don ko u kɔni bɛ to kaso kɔnɔna la fɛn min liberté provisoire o tɛna di ni ma kofɔlen fila in ma Job Shikala ani Godfrey Shitols olu yɛrɛ kɔni datugura ka sababu kɛ u nɔfɛma dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka parti kɔnɔna la ni o ye CCC parti ye n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko More Blessing Ali ale yɛrɛ kɔni su taara ye kɔlɔn dɔ de kɔnɔna la ni ma kofɔlen ka sudon yɛrɛ kɔni na a yirala ka fɔ ko ZANU-PF parti ni olu yɛrɛ de kɔni bɛ fanga la ni wagati na olu kɔni ye maaw bila ka taa sudonna ninnu yɛrɛ kɔni attaquer a yirala ka fɔ o de kɔnɔna la ko CCC maaw olu yɛrɛ kɔni fana tasara kɔnɔna la u taara tasuma bila ZANU-PF parti maa ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni ka so la fɛn min ye Sikala ani Sitɔl ye olu yɛrɛ kɔni datugura fintigilakaw fɛ barisa u y'a yira ka fɔ ko olu de sen bɛ nin basigilibaliya in yɛrɛ kɔni na ZANU-PF parti maa dɔ ale kɔni y'a yira ka fɔ ko fintigilaka bɛ ni maa fila ka bila de la maa fila mun yɛrɛ kɔni minɛnen don ko o de la ni kɔni wulila k'i bɛ dɔ fɔ u ka parti CCC maaw ma fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka na i minɛ fɛn min ye CCC maaw ye olu yɛrɛ kɔni ye a yira ka fɔ ko More Blessing Ali ale yɛrɛ kɔni fagali kɔni ye politiki ko yɛrɛ de kɔni ye nka fɛn min ye u ka fintigilakaw ye polisiw olu y'a yira ka fɔ ko nin kɔni ye affaire privée de ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de la u ye maa dɔ minɛ ni o tɔgɔ ye ko Pius Jamba ni o yɛrɛ kɔni ye banbagatɔ in yɛrɛ nɔfɛmaakɔrɔ dɔ ye. O bɛ kɛ sababu ye ka dansigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka an to nin kɛnɛ kan ka foli lase Buguni région yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cercle ba min bɛ yen nɔ ni o ye Wasolo ye a commune 12 maaw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase u ma o cogo kelen na ka wele bila ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛmaaw ma bonya ani karama u ka ta ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ bari kunnafonidilaw u kɔni ye degun ani tɔɔrɔyaba sɔrɔ
kunungo 15 de l'environnement ka baro kunceli kene ka Bugoni ko fe no ka bo toroya la Bamako ya no ka ta Bugoni o toya kelen na unu o toroya kelen segina kana Bamako ka jira ka fo 15 de l'environnement kene do kunafondilaw de ba kunafonu ceri malden bɛɛ lajɛlen kelen na bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na ni olu kunnafonidilaw kɔni ma bila bolo ɲuman kɔni kan o bɛ kɛ degunba ye ka ɲɛsin a kunnafoni yɛrɛ dili ni a sabatiko ɲuman ni a faamuyali ɲuman ma maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ o cogo kelen na ka wele bila ministre min sigilen don sigida yɛrɛ lakanani ko kunna ka taa se sanuya ma ka taa se yiriwa kuntagalajan ma ni o ye Modibo Kɔnɛ a ka cɛsiriw bɛɛ bila sen kan kunnafonidila minnu kɔni taara Buguni u bɛ se ka wele cogo min na ni ka yafa deli kɛ u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali yɛrɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ Ala ka sini do kibaru kɛnɛ jira an na.